Ramsès II. Ramsès c'est quoi yiri dɔ la. Zɔnyɛ. Ouais. Ah, Ramsès. En tout cas, il est calme. Il est joigneux pour Kilembo. Il est joigneux pour le Kenya pour Kilembo. Il est sous Kushibo. Il est sous Kushibo. Hakete sous Kushina, il est joigneux pour Kilembo. A din no chama faraka do polo ko furubinyo. Ni a furubinyo e ba ko ake minawo. Ka to ga tige dun. Ka bla façon la pauche. Ni a ushu. Il cache le soleil dans tout ça, il était dans le Bon, Ramsès II là, où sous la femme n'était pas. Nous sommes ni où cela quand on fait ça, on est plus content de utiliser pour la force. Ni qu'à donner pour ta belle, à mon avis, n'a qu'à donner pour la santé. Si ni veut faire la question, donc on a fait qu'à donner quelque chose qu'à force. Ni force kabou, ni force mamou. Quand on a une bendi. Walima ni force ti tɛmɛ tile kɔnɔ ko kan, ni force ti tɛmɛ kalo kɔnɔ ko kan, ni force ti tɛmɛ san kelen kɔnɔ ko kan. Nin dɔnni force bɛ se ka san duuru k'i kɔ. N'i tɛ nin dɔ dɔnni kɔnɔ ko dɔnni na i tɛ dɔnni kɛla ye. Parce que i sigilen bɛ kɔ dɔ kunna, i t'a mɔ kan dɔn. Fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ i bolo a effet bɛ dan waati min f'i ka utiliser. E yɛrɛ de ye labo ye quoi. E yɛrɛ de ye laboratoire ye, i b'i ka labo kɛ ka tila k'a texte i yɛrɛ de la. Ka sɔrɔ k'a di mɔgɔ ma o de ka ɲi. Ora ne ha la tigando ni fa ji ko yamba nyakala di krente no ngai ama jiginga nkala da mina fa fe e fa fe te ni fa fe te ne fa ayin kra mo mai nkala mina ne le o pratique ora mi to kale defa kataka tan fam perfect ni fam perfect e te sega ba parce que man kala fe nka kala na sitai ni min kala ngun kune do ni yere ola e je de ni kala jumɛn o minɛ kɛ taa n'o ye n'o minɛ i ka taa n'o ye n ka kɛta tɛ se o ma o la n'i ye ne ka diɲɛ kalan o kalan ye i tɛ mɔgɔ si ka kalan sɔrɔ la fɔ ne kalanna min na o fadala b'i bolo le berceau du savoir ne b'o de di ne ni diɲɛ bɛɛ bɛ jɛ o min kɛra fɛ min ma kɛ Ramsès nka mission ne ma fɔ n ko karisa t'a dɔn non i tɛ se o ma n ka pratique tɛ se o ma surtout théorie. Il est temps. Parce que vous filmez nos diamants. C'est ça. Donne le déma. Depuis aller banguer, aller ma donner une force. Donner une donne main. Ou aller faire une vie à la souris quand il donne des. À quoi qu'à ça dit, à la vie, il donne d'avant. À Tiaman, il veut connaître. Donc, ça me fait mal. C'est ça. Un calamine, je sais qu'il gagne une meilleure béca à Tibaï. Le coup est hacké une calaille. Dans la vie, tu me dis, pour le dire que je me suis payé. Pour la fenêtre, les gens n'ont pas pu être au calendrier. Parce que ni mal au calendrier, femme de qui va rentrer le téléphone là. Le téléphone numéro gris. Quand tu me mords, tu tiens. Moi, le téléphone est avec nous. Nous, quand on va mais ni calendrier, c'est la semaine par écrit. Ani ibsina mara hakila ni hakili na tango takaida ni wala de niere na latin depuis Égypte jamana ka ma ko papier ma ko papyrus Oui. C'est pas ça étudiant ou bien mettre Oui. donc va faut ma ko papyrus depuis tout ma semaine tu me fais beaucoup quand on bla bien on semaine il de tiens Ouais, égyptologie mo kan don. Voilà. Donc depuis tant na fa na c'est ça. Semaine ni tiens quand tu me fais une chamaka. C'est ça. Donc c'est la semaine tiens. Mais ni semaine ni tandi qu'on toi est de tiens. Kilimbaji, on a ni l'accent. Tu vois alfi semaine que là est boulot que tu veux na la femme quand. Alors quand toi est tiens femme. Boulot il faut. C'est ça. Voilà. Ramsès II. Ciao.